mais Karim. Che. La reine. Pitié. Karim. Monsieur Djabi. Comment on fera ça, y'a quoi? En fait, Boni Boram fa. Mais il dit Mouna. Car mengune a yira la reine n'a pas singa sokono. Nya foyer fasi bela de l'effet n'a pas singa sokono. Monsieur Djabi. Oh, jira la reine mais il mouni jira nena. Karim. Il faut nene reine miri la nebe molo de quoi. Wallahi billahi. Ça n'est pas donné c'est une coïncidence qu'on a sorti au milieu d'un an de tout commeina quoi. Ah bon? J'espère que mon coach a maintenu la situation donc. Nga ebine la situation donc. Ouais, un peu. Fifi bitas ou kaso wakati mino kapita musokono makrefe. A wakati ya soro bembatne ni Fifi che. Effectivement. Fifi ren pour que ne ga glan soro Fifi fait. Anterge o mo nyuma ko dandi. Ne de bito tiriki toroko la mbaluku tumando la bembla wulukule la saka kule a ça de akuka cha quoi. Ouais. Boka kala ka tu ka so kati dai ina fo tikiti ala. C'est pas facile. Tiens la to continue na bile. Bo o wati fana na laran de flaki sugu ne la. Ne a essayer kumba to yo chugo la. Masi kada kan tu mi degere na to continue. Ouais. E ka ta ka da nyoro na foro I furlendo. Na musugo mako bila. C'est pas facile à gérer. Surtout en tant qu'homme en bonne santé. Tu seras face à des tentatives. Monsieur Djabi, moi je te comprends, mais c'est quelque chose que j'avais vu venir depuis. Il a essayé qu'à finir, mais il m'a sonné ça rana jona. Ni tasuma avec la menette dondon, avec ses affaires, c'est pas facile avec Chénigue. Tu vois? Là maintenant, il n'y a pas grand chose à s'inquiéter. Et mon bari. Tu vois, parce que tu as le droit à la deuxième femme, mais on ne va pas durer dans ça, parce que la polygamie de soi est signée. Mais en dehors de tout ça, il va se ramouiller. Il va se ramouiller. La reine va se ramouiller. Et voilà, bla. Non. Non, je vais t'expliquer. Non. Juste un temps, une nuit, elles disparaissent. Elles ne savent pas jouer. Mais à quel de dit ainsi ça, monsieur Djabi? Mais au moins, si la reine est connue que Dominga, la reine de position. Néa lango akana tout mon bon kalama néake. Wakati la temena parce que domina irana la reine bi bonane ma bona yo do ibar ko messa. Oyeka projet en ce moment, mais quoi faire? Kobe ta kale bolo di dam. Mais akutene faire, ngabi warde faire. Ay mais akunte jogo faire. Kanu be da do non newo. Ay mais mo jale pe warde ko ne kun akut faire kunte kwa. Mais am fori la kuni ya bona sigira de mais e ko do de sigi, e ko do de nyesigi, e ko do de taka segere, o de do non nyogo che. Oh, Kadi. Ah, ma femme. Tiens, c'est comment? Ça va? Kadi? Ça va. Ah, Bashi téléphone. Kadi, tu es là? Ça va. Ah, Kadi, il va la sirane. Et devine quoi? Il va donc, j'ai décidé, oulaina, il bi là-bas, en ta promenade d'ok, me faire attendre sena yala doni. Parce que nya jatemne I pe sokonoya I kele donc au mandine quoi. Donc ore kama nya décidé ngo en temps sena yala bi. Donc juste pour faire beaucoup de choses ensemble.
Oui, un plaisir, c'est-à-dire mot qui est avec plaisir. Oui, un barra de cooker, quoi. Entre toi et moi. Donc, n'est qu'un ok. J'ai un c'est obligatoire. Mais ci ko kun cacale no ma voilà era ba do deba nga furu watin borala ang manike Merci. Nene Tenabo. Kali muna kera kali ne yɛrɛ tigi faamuya de depuis la ne bɛ ka n ka kuma fɔ e yɛrɛ tɛ ka hali i ɲɛ kɔrɔ ta ka ne lajɛ ou bien mɔgɔ ye kuma dɔ de f'i kan mun man di yan kuma dɔ de fɔra ne kan Alvin ne tulo b'i la ɲɛ tɛ mamɛlɛ. Bon Kadi n bɛna fɛn dɔ f'i ye i b'a dɔn furu la bon a kɛra furu ye a kɛra kanu i b'a dɔn ji min tɛ ja o ja la o ja man di y'a ye kuma dɔ la i ni furukɛ a bɛ bila ɲɔgɔn na pɛrɛn-pɛrɛnniw bɛ bɔ a la bɔgɔliw bɛ bɔ a la o n'a ɲɔgɔnna caman quoi i m'a faamu bon hali n'olu fɛn ninnu kɛra a tɛ fɔ f'an ka sigi ka kuma de bɛ olu fɛn ninnu ban quoi c'est-à-dire i b'a dɔn furu kanu a base ye jumɛn c'est la communication ni dɔ nana ko dɔ fɔ e kan sisan ni dɔ nana ne ka ko dɔ fɔ e ye sisan ko ne ye nin kɛ donc jɔn k'a fɔ k'i bɛ ne bisigi o ko la ne bolo ni kumara ne fɛ mun bɛ ne kun ni ne kan cɛ ou bien a ko kɛra cogo min na ne n'o f'i ye o Kadi donc très bref i b'i labɛn wula in na an bɛ bɔ y'a mɛn. Merci Nene Tenabo. Kadi ya quoi mun de bi kuri wallet ma ko dɔ kɛ ayi ne kɔni b'a dɔn maa kelen mun bɛ se ka Kadi bila ni condition in na o ye wallet dɔrɔn c'est sûr que wallet kelen bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ fɔ nin Mais ça, c'est de l'intimité, mon ami. Toi, tu sais que c'est pas un petit affaire. Est-ce qu'il y a la femme? Elle n'y coule rien d'eau. Elle est kérédita. Déjà, Fadougoulou, avec toi, Mirila dit. N'a pas de avec Mirila. Est-ce qu'il y a la femme? Donc, la relation que nous avons, nous, patroni, et faire patroni, et baragadien. À qui te sait quoi et tout, quoi. Elle est, il a fait un tombé, tout. Donc, elle est tombée amoureuse. Pour être bref, la reine est amoureuse de vous, monsieur. Mon chef, la reine est amoureuse de vous. Boli, la reine n'a botoko, ne yete botoko, elle est de la fiaou. Parce que moi, me carré à la fifi, mais n'avait pas, n'a savait n'avait pas gâté. Faut que quelqu'un qui vous en fait. Quand quelqu'un qui vous en fait, vous me rompi. Non. Je pense que là, maintenant, soit tu prends une deuxième femme, soit la reine mariée en cachette. Sinon, je ne vois pas d'autre solution. Elle est amoureuse. Sinon, imagine, il te tient, tu es une grande personne. Mon papa, tu vas te voir à la une des journées, un coup. Et le réseau s'en fait, monsieur Djabi, à la une. Monsieur Djabi, monsieur Djabi, monsieur Djabi. Monsieur Djabi n'a pas secrétaire qui a fait. Mais c'est possible. Il ne fallait pas commencer. Oh, mais. Maintenant, il faut assumer. Il va assumer. Il faut pas, il va la reine d'Ouskashi. Il va la reine d'Ouskashi. Et Moussa Makoudjou qui l'a rabat. Même ta femme, elle t'a fait du mal, elle t'a laissé. Moussa Itoé. Mais, celle qui t'a accepté une belle dame comme ça, toi tu veux la négliger maintenant? Non, c'est pas le moment. Et à Dougoune, très bien. Oh, il a les fleurs au mode. Nere dia jetemine, Karim debini anga demsenela. Et fano fo tiene do roi. Nene nga fon dugo ila. Ou klaka dabrne dala. Iko dondola demsenela kone laluma tiere la. Net laluma ne laluma dere de abeni alache. OK. Sadi bodo. Nene ne fo esa ne bodo e kimse kana ne plan do abse ka jire tuko mina. Justement, le coup, la reine Caravois fort. Mais maintenant, là, c'est trop tard. Moi, je vais parler avec Fifi. Non. Tu me laisses parler avec Fifi. Ne vais pas faire Fifi. Mais comment faire? Mais la reine, la reine, il y a une solution de la reine. Moi, je sais ce qu'est l'amour. Je connais l'amour, mon ami. Ne te fais que la reine pour ça. Ne a fié, ne te fais que la reine pour ça. Et quelle décision, t'es oui. Allez, quelle décision, qu'est-ce qu'elle va faire? Qu'est-ce qu'elle va faire?
Ah non, mais la reine, quand tiens, la secrétaire, on dit qu'il faut qu'on va On laisse ça. Maintenant, moi, je vais parler avec Fifi. Ya mère. Ok. Comment Fifi fait quoi? D'accord. Ou même, ça va aller. Ça va. Toi, tu es mon ami d'enfance et puis tu me caches les choses. Ah? Ah, oui. Là. Musoko. Tiens, tu vas voir, Musoko, n'est qu'à la fin de. Et Fifi? Fifi, c'est ok, tout est ok. Moi, je t'avais dit. Il y a un très chiant dans la clé pour elle. Moi, fini là. Quand Javi n'est pas sérieux, moi, je t'avais pas dit ça. Qu'il est infidèle. Pour flâner, on est dans la canette à 600. J'habite mon gros réveil. Mon nana du qu'on a, il est mou, il y a eu une. Mais ouais, attendez, à nous, on fait des. Est-ce que tu comprends? Donc, c'est pour te dire que. C'est que toi tu dois faire maintenant, divorcer avec lui. Là, les choses intéressantes vont commencer. Toi et moi, on va planifier des choses. Je sais pas, des voyages. Où tu veux, Dubaï, je sais pas. Bon, il y a beaucoup de Varkadier. On peut aller chez les Ivoiriens. On peut aller au Ghana parce qu'il y a une formation pour Kadier. Est-ce que tu vois, on peut aller au Canada. Je sais pas. Bon, en fait, on va faire ça ensemble, quoi. Est-ce qu'il va faire moi? Mais pour l'instant, il va essayer de faire Javi quand. Déjà, prévu, oui, bolo, quoi. Divorce, même avec le divorce, oui, prévu de la divorce. Déjà, non, il voulait s'en rendre. Tu vois, non, je pense que c'est bon. Ok? Je pense que c'est comme ça qu'on doit faire. Il y a format. Javi, t'es mon gagné, là, ouais. Il y a maintenant. Il y a temps perdu. Il y a temps perdu. Il y a format. Même si tu es au Canada, tu vois, non? Et surtout, on peut aller aux États-Unis. On a l'huile de miel là. Du genre, plage dans la musique Kerni, c'est dessin qui est dans ton terrain et tiens, ça fait. On peut aller l'huile de miel qui est non. Eh, Karim. Ne b'a dɔn koyi jabi bɛ ka don ko la tantɔ e Karim ne nɔ don ala ka denni ko la blanche e de bɛ ka ko juguya ka la blanche furu ko ka kɛ filɛlɛ Karim e bolo ne t'a bɛɛ kalama ni hakili b'a bɛɛ la b'a bɛɛ kalama wa e de bɛ ka jabi don sunkurutigɛ la filɛ n tɛ fosi f'i ɲɛna ne yɛrɛ bɛna n jilaja n ka foyer la sisan nɔ. Mais pourquoi toujours moi? On a toujours moi. Ah, Jabi m'a fait le gars, donc ça va faire comme moi. Et va faire comme moi. Jabi, ce mot va faire faire bien. On va Jabi est DNA. Hein? Jabi, c'est la décision t'as E k'i bɔ ne da la sa. Fifi. Mun bɛ yen nɔ. Quand t'attends ça, on fait un ma comment joli foyer là? Hein? Jabi t'es dingue. Mais toujours comment doit faire? C'est-à-dire ni Jabi est contre cadre, on dit que c'est moi. Ni Jabi est contre cadre, on dit que c'est moi. Est-ce que demain c'est nous? Il faut comprendre ça, il faut que tu réfléchisses. Il mérite quoi? Il gagne actif. Il faut réfléchir. De toutes les façons, moi je sais quoi faire. En bien réfléchissant, ne sais pas quelle est la reine fait, mais l'ennemi de ton ennemi, c'est ton ami. Je dois collaborer avec la reine. Là, les mois Jabi Toy. Jabi na e. Donc, là, le doigt Jabi Toy. Et nané. Je travaille avec la reine. C'est une bonne décision. Wallet. Donc, n'i y'a faamuya o, ne b'a fɔ k'i kana fɔ ka di ye, I tilala k'a fɔ a ye de quoi. Hein? O mun koyi? E ni ne farala jumɛn de kan? Ne ye mun de f'e ye? Depuis là, i b'a fɔ k'i bɛna fɔ ka di ye ko ne de bɛ ɲɔgɔn fɛ, ne de den b'e bolo a don ta a bɔ ta. Ne ye mun de f'e ye? N m'a fɔ k'i kana fɔ a ye yan. N'i k'a to n ko n bɛna fɔ n fakɛ ni parents ka ko sigira sen kan. Hein? Ne m'o f'e ye yan. Alvin, i jɔ sa. Ne tɛ ka foyi de faamuya e ka kuma na. E bɛ fɛ ka mun de fɔ ko Kadi bɔra a kalama? Ka bɔ. E yɛrɛ t'a bɛɛ kalama. Hein? Et puis o don ne y'i wele I ma sɔn ka kuma. Jaja I bɛ taa sɔrɔ I ni Kadi I y'a fɔ Kadi o don yɛrɛ de n'a ye mankan kɛ I banga ne kuma ne ka appel la. Ça c'est quoi ça? E jɔn wele ne? Jumɛn? E ka ne wele Alvin. Ne ye wele kɛ. Ayi, ne ma appel manqué kun. Ko jumɛn? Appel manqué tɛ n kun. Hali appel taara maa ye message ma na n kɔ bɛ kɛ cogo di? Ne tɛ nin kulonkɛ na sugu la dɛ. Ne y'i wele I ye appel ta f'i I tɛ ka kuma. Plus de combien de fois I tɛ ka kuma ne ye n fɛla bɛɛ fɔ appel la ka mun bɛ? Alvin, I jɔ sa. E yɛrɛ bɔra dɔrɔn hali a ma mɛn ne ye n da ka sunɔgɔ, ne yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la. Ne balila ka wuli de dɛ, n ɲɛ bɛ Kadi sigilen na dugumala la, a ɲɛ couleur bɛ changer, n ko n b'a la, ko foyi t'a la, a bɛ yɛlɛ na, ko n ka dumuni kɔnɔ, n ko n fara, n ko n bɛ na so. E bɛna baga ma cogo di ko n ye appel ta, ma appel ta. Donc n'i y'a faamuya e ma appel in ta? Ne ma appel ye yɛrɛ. Hali ne m'a dɔn ko e ye ne wele. Mais wala ne ye wele, ne fɛla ne ni e mankan kɛ. Ne bɔra dɔrɔn ne ye wele directement. Ne
m'a appelé ni sunɔgɔra dɛ, ne yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la parce que ne sɛgɛnnen de taara. Ah là, kɔrɔ ko Kadi bɔra bɛɛ kalama. Han? Kadi bɔra a kalama? Non, Kadi bɔra bɛɛ kalama. O kɔrɔ ko ne ka e ka so tali la sisan ko furu ka. Mun de bɛ plan na? O de kama a don ni wulila ne ɲɛ b'a ɲɛ couleur bɛɛ falennen na. N yɛrɛ bolo kunkolodimi de b'a la komi o b'a la kɔrɔlen. Walad, i b'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na, c'est bon e ka taa quoi, a ka ɲi. N m'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na, e ka taa. E bɛna mun kɛ? Walad taa ban yen, taa. Quand même n'a kɛra cogo min na i bɛ kuma n fɛ. Karim, C'est Javi. ayi ɲɔgɔn faamu wa? Fɛngɛ. Cɛ kura egirilen tɛ dɛ. Non. A bɛna faamu quoi. A bɛna faamu. C'est ta femme Fifi. Oui. Donc furuɲɔgɔnya la nin bɛɛ b'a la quoi. A bɛna faamu. Je pense qu'elle va comprendre. Han? Elle va comprendre. Mun b'i la? Bon, j'ai envie de me reposer aussi. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa reposer. Donc an b'a kɛ ten mɛn. Ayi mais Karim, kura C'est Javi, c'est ta femme. N'a bɛna faamu. C'est ta femme. Ayi ne tun bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ a dimilen yɛrɛ de tɛ quoi. Non, a bɛna calmer. E y'a furu de. Cɛ non. Karim. Jɔn ye ci ne ma? E de tɛ matuya. Ne de ye matu ye kɛ. Ne ciri Mari ko ka n'a f'i ɲɛna k'i ka f'i ka patron kɛ Monsieur Jabi k'a daga wuli terikɛ o n'a furumuso bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o muso ka marabaliya tɛ i cɛ terikɛ mun n'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o terikɛ fɛnɛ ka marabaliya tɔ mun bi i ni i cɛ terikɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka dugu la ni n'i cɛ terikɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ ou ni muso sugu kɛra ɲɔgɔn fɛ. Non, kɔrɔ k'i ye faden to ye. Ja a tɛ don an ka dugu dɔrɔn na a bɛ du Bamakɔ fɛnɛ yan. Ayi e ma bila o bɛɛ la i cira min na i k'a fɔ Monsieur Jabi de ye ko a terikɛ a n'a furumuso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra cadeau bɛ k'i ye. Nora ne b'o kɛ hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun ma bɔ kalama walayi ne tun b'o fɔ. N'i sera k'o kɛ an bɛ cadeau k'i ye. N'o fɔli don o tɛ ne da jeni yɛrɛ ne b'o fɔ piyan sabula ne yɛrɛ tɛ jɛn ni marabaliya sugu ye. A bɛ cadeau kɛ ne o mun cadeau ye. N'i y'a k'a kɛcogo la ka ɲɛ an b'i bila ka taa baara la Canada. Canada o ye mun ye? Canada avion de bɛ taa yen nɔ. Pankuru de bɛ taa yen nɔ. Jani donna dɔ la koyi. N y'a mɛn n'o kɔni don baasi foyi t'a la n b'o mission accompli ka ɲɛ bien. Awɔ. Ne bɛ taa fɔ. Awɔ. I y'a k'a kɛcogo la dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Madame hakɛ to dɛ. Ne yɛrɛ ma ɲinɛ ne ko e tɔgɔ dɛ. I tɔgɔ kɛ awɔ. Ayi a ma se k'o ɲininkali kɛ. I bɛ ne tɔgɔ to yen i bilara baara min na dɔrɔn n'o bɛɛ. Sinɛ nin fɛn ninnu t'anw fɛ yan. Kana tɛ kuma sugu dɔ joona na. Ko ne ka patron Jabi o terikɛ kan ne o muso Fifi ni Karim de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Fu bɛ taa da dilan kɔnɔ ne dun ɲɛma de koyi. Mais a to tan ni Sani tɛ e mara kɛ i bɛ nin bɛɛ fɔ a ɲɛna parce que ale de ko so in ko a ɲɛmɛrɛni ko diɲɛ fɛn fɛn mana kɛ ko ne k'a falen ko ne k'ale bɛ caman fara ne sara kan. Jangan tak boleh tadi pula.
Salam alaikum. Buramuso. Mburame. Somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Hali baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Nse. An ba. Ma ni faamuya dɛ. Ka bali ka cu an kan tan tɔ. I muso de ye wele dɛ ko a mako gɛlɛnba bɛ na n b'o la ka n'o lajɛ de. Ayiwa baba. An cɛ. An ba. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. An ba. Ba o ta mun kɛra? I muso yɛrɛ ye pasi de ci ne ma sɔgɔmada na k'a mɔgɔ gɛlɛnba de bɛ n na n yɛrɛ kɔni nanen don n t'a dɔn fɛn min bana bɛ yen fɔlɔ. n burankɛ ma ne y'aw wele ka na yan bi n bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ aw ɲɛna kuma min ni y'a fɔ n b'a ɲini aw fila si fɛ aw k'an deli n b'a fɔ fana aw k'an ni hakili yira ɲɔgɔn na wa kuma in fɔ kun t'aw ye a k'an cɛ a k'a deli n ye sabula ne ye n ka décision ta kuma in kan a mɛnna a kuma taara k'aw ka delili da. O ye mun kuma ye denmuso? U y'a ka lasira dɛ. Mun kelen bɛ yen? Ma kuma in ka gɛlɛn. N buramuso. Naamu. I y'an wele a mana gɛlɛya cogo o cogo n'an sigila kɛnɛ kan a gɛlɛya n'a nɔgɔya bɛɛ de bɛ se ka fɔ yan bi. Masa denmuso tulo b'i la i bɛna sɔn cun kɔnɔ mun bɛ yen? Ma n'a ma ɲɛ i pɛrɛn ko n k'a f'i ye n bɛ kuma in ɲɛfɔ aw bɛɛ k'a mɛn ne fɛ ka n furu de sa. Mun kɛra? N buramuso a fɔ sa furu la ye. N buramuso nin kuma dabila. K'a fɔ aw ɲɛna fana. N buramuso nin lamɛn. N ye n ka divorce n y'a procédure foyi tɛ n bɔ a décision kan. N buramuso a fɔ sa furu la n buramuso. N buramuso. I kunkolo ka kɛ ne kɔnɔ. Depuis donna ne den depuis dira ne den ma don min na n buramuso walayi i ka hɛrɛ i ka bonni a ma deli ka s'i ma i ka hɛrɛ walayi i ye minɛ i wolofa ye wa i y'an ka du i y'a bila a danbe la n buramuso a fɔ sa furu la kana nin kuma fɔ fiyewu. N burankɛ o de kama n y'a fɔ aw ye ko n bɛ fɛ ka kuma in fɔ mɛ n tɛ fɛ maa si ka n deli kuma in na sabula n y'aw lasigi de k'a bonya da aw kɔrɔ furu don a bonya da aw kɔrɔ cogo min na n y'aw lasigi ani furusa fɛnɛ bonya da aw kɔrɔ foyi tɛ na bɔ a décision kan. Sinali. Fa dɔ nin na. Walayi fa dɔ nin na. N burankɛ i jɔ fɔlɔ. Est-ce que e kunkolo ka ɲi? E bɛ ka kuma min fɔ i b'a kɔrɔ dɔn kɔni. Furusako kuma est-ce que e bɛ furusako kuma yɛrɛ dɔn? Furu yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ taa furu sa yiri min kɔrɔ furu mana sa yiri o yiri kɔrɔ o yiri tɛ balo bilen. Fɔlɔ ni furu kun bɛ sa cɛkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan de ka taa kungokolo fanda bada kɔnɔ walawalajɛ ka taa furu sa ye hali n'a kun sara yiri kɔrɔ o yiri kelen bɛ sa e bɛ n'i jɔ bi de k'e b'i furu sa est-ce que e kunkolo ka ɲi? Walayi kunkolo man kɛnɛ fa donna d'i la. Ne ba foyi tɛ ne la. Walayi fa b'i la. Mun kelen pewu kɛra k'i b'i furu sa i cɛ ye mun k'i la a ye mun f'i ma mun bɛ yen n'a t'a k'i ye i b'i jɔ bi de k'e bɛ nin furu sa joli k'e b'i furu sa e kunkolo ka ɲi kɔni. Baba Sinali n t'i lamɛn mun kelen de i ye mun kɛ ka di la a fɔ ɲɛna sisan. Walayi papa ne ma foyi k'a la ne ma foyi de k'a la mun ye tɔɔrɔ ye ni hɛrɛ tɛ ne ma foyi de k'a la. Sinali ko dɔ de bɛ a dabila. N buramuso. N burankɛ Sinali tɛ a bɛɛ y'a ye a bɛɛ y'ale ye. N buramuso ne tɛ se k'i lamɛn n bɛ n denkɛ lamɛn. E ni ala cɛ e bɛna anw sigi bi de k'e b'i furu sa ne b'a dɔn ko kuma dɔ ne bɛ na komi i b'a dɔn k'i fa taara voyage la ka sɔrɔ ka na ne wele nin mana ko dama na ne bɛ n ka ci bila ko ne bɛ na. Ma ka di i tigɛ da i dusu la i ka ne lamɛn ne ye woloden ye maa man tɛ ka fili ne ma ka e bɔ e kan ka ne jogo dɔ dɔn. N burankɛ n'i y'a ye ne ko n bɛ n furu sa
I denkɛ ni daga wuli terimuso a ye kɔnɔ da o de la. Oh subhanallah. Allahu akbar. Ka da k'a fɔ aw ye fana mɔgɔ lakali tɛ dɛ n yɛrɛ kulo de y'a mɛn. Ne terimuso tun dalen bɛ sunɔgɔ la e sigiyɔrɔ kelen kɔnɔ ni burankɛ a y'a wele telefɔni na n y'a appel ta a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ n y'a bɛɛ mɛn fana k'a bɛ fɛ ka den lahalaya lajɛ n'a bɛ cogo min na. Kuma banna. N buramuso i bɛ hakɛ to ni n denkɛ an bɛ ɲɔgɔn ye quoi. Hakɛ t'i la. Sira nana ɲɔgɔn ye. An sɔgɔma patɔrɔn. Wani sɔgɔma. Somɔgɔ don. Basi. Basi foyi tɛ yen. Se. Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Ka sababu ɲuman kɛ. Amina. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. A dun kɛra cogo di? Yɔrɔ aw baarakɛla ninnu filɛ nin ye ni aw nana ka bɔ aw ka dugu la hali aw tɛ tɛmɛ kalo 1 kalo 2 kan k'a sɔrɔ aw bɛ na don min kama aw b'a fɔ ko aw bɛ san caman kɛ. I mana na tile damadɔ aw bɛ tila k'a fɔ k'aw bɛ taa so n'aw m'a fɔ aw fa ko k'aw ka taa aw b'a fɔ n kɔrɔkɛ ka kɔɲɔ bɛ yen walima somɔgɔw ko ko ɲɔ kana tigɛ kan to. Est-ce que e b'a kalama k'a fɔ k'e nana i kɛ mɛn ka ne ka du kɔnɔna nisɔndiya cogo min na ne furumuso lafiyara wa i bɛ san kɔrɔ ne balimamuso fana lafiyara dugu jɛbali na i bɛ wuli k'i bɛ na i bɛna mun de fɔ n ɲɛna. Ayi patɔrɔnkɛ o tɛ koyi. Hali n'a fɔra ko ne ka taa sisan ne tɛ taa yɔrɔ si koyi. Ne bougé tɔ tɛ ka bɔ yan dɛ. Ne to t'o yan nɔ sabula ne mago bɛ fɛn fɛn na o si ma sɔrɔ fɔlɔ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye nɔ n'a tɛ k'i ma basi i tɛ to n ka gɛrɛ la k'a f'i ɲɛna. Diɲɛ wuli ka bɔ yen sa est-ce que e kunkolo ka ɲi ma tu o tuma y'a tila k'i ni fila de sigilen bɛ yan. Ayi yafa ma i fo. O mana ko sugu ninnu man di ye dɛ. N y'a faamu. I nakun fɔ bani i ka taa ka bɔ yan. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna de n ko ci dɔ de bɛ yen ne y'a f'i ɲɛna i tɛ dimi kɔni. O ye mun ci ye. Kɛ bugɔli t'a la. N'i ye bugɔli kɛ ci kɔni fɔ i bɛ bugɔ. Ne fa bɛ to ka ne ɲɛgɛn. Cɛ mana ko dabila se k'i nakun fɔ kana na dusu bɔ sa. Dugu cɛla man dara ka du fɔlɔ kɔngɔ bɛ na mana. N ko ka fura dɔ de ɲini nin na walasa a bɛ se ka kɛnɛya cogo min k'i ka taa ne lɔbitali la u b'a fɔ min ma ko kɛnɛyaso kan sisan dɛ kabako ko dɔ de kɛra i ka so kɔnɔ yan i y'a feere i tɛ da la o n ko ni diɲɛ wuli bɛ dabila n ka patɔrɔn kɛ tɔrɔ patɔrɔn jaabi a bɛ dabila i ka so fɔlɔ yan koyi. Madu i ka kɛnɛ kɔni i ka kɛnɛ. Ayi bana dɔ tun bɛ ne n'aw fɛ ko kirikiri ma ca o de bɛ to ka ne minɛ ne bɛ dumuni na o la ne ko k'an ka fura ɲini o la. I bɛna dɔn wa. Ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ɲɛna sa patɔrɔn jaabi. I b'a dɔn ko tulonkɛ man di ne ye kuma sɛbɛlama fɔ sinon ne y'a ci ɲɛ kan i tulo bɛ girin dɛ. N y'a mɛn n bɛn'a fɔ sisan n y'a f'i ɲɛna kana dimi n kɔrɔ y'a mɛn bugɔli t'a la yɔrɔ sisan o don la a fɔra ne ɲɛna ayi ne y'a ye yɛrɛ de n ko ni diɲɛ wuli bɛ daminɛ n k'a bɛ daminɛ e fɔlɔ ka du ɲini kɔnɔ i muso Fifi. An bɛ appel in tɔ to kɔfɛ la ne yɛrɛ bɛ n ka patɔrɔn fɛ yen. Ne yɛrɛ tun bɛn'a f'i ɲɛna de an ka fini dontaw cɛ ka ɲi ne turonkaw bɛɛ ye cogo cɛ ka ɲi ni ne ta ye ni t'a deli a ka dɔ di ne ma ne ka to gɔli kɛ ne fana ka ma jugu sagoya ni fa de sagoya la ta sinon ne bɛ ka fa de to caman du in kɔnɔ yan dɛ an ɲaŋa o de kun mais i kana ɲinɛ n ka bana ko in kɔ y'a mɛn walayi kuma bɛɛ n bɛ to ka a ka ɲi taa ni fɛnw de siɲɛ quoi sabula i m'a ye o de bɛ na ne bɔra. Cɛ tɛmɛ ka bɔ yan sa. I ka baarakɛla bɛ baro la. Cee. A tun bɛ fɛ ka mun de f'i ye. Karimu ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ba min bɔra ni nin dennin ye yɔrɔ o yɔrɔ. I cɛ. Adamaden bɛ se ka taa misɛnya tan. Non misɛnya ko tɛ o bɛɛ n'i ka kuma ɲɛfɔcogo de don mais a tun bɛ fɛ ka mun de f'i ye. Ne b'o dɔn wa. An ka kuma kɛcogo dɔrɔn de tɛ kelen ye mais i b'a sɔrɔ laɲini dɔ b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye mais mɔgɔw ka kuma fɔcogo de tɛ kelen ye. O laɲini ma fɔ sisan e sigilen ɲɛna wa. K'ale bɛ fɛ Fifi ka fini kɔrɔ dɔ de d'ale ma k'ale ka fini doncogo man ɲi ko fini ɲɛnama t'a bolo. O kuma fɔli dɔrɔn fɛ a ka haramu sigilen min k'o da la Ala de b'a dɔn. Non, c'est pas possible. D'accord, ale kun mago bɛ Fifi ka fini kɔrɔ de la.
Baba, ne mun fɛ ɲɛna sini hali mun kelen de y'i bila nin na han i bɛ fɛ ka ne malo sigida la sa kɛ i bɛ fɛ ka ne jira diɲɛ na wa kuma jumɛn bɛ ko ne ma min fɔ ɲɛna nin ko in na han n bɛ kangari kelen di ɲɛna taga i ka taa yafa deli muso fɛ sisan ɲɔgɔn tɛ i hakilila tɛ fɛn min na o bɛ bɔ a la i tulo b'a la i ma tɛmɛ ne ka bugɔli ma fɔlɔ koyi hali n'i ye den dan sɔrɔ n bɛ segin k'i tulo ci nin ko in na wa n t'i fɛ i muso ka ne wele nin ɲɔgɔnna manamana ko la bilen i y'a mɛn i tulo b'a la. n y'a mɛn.